alhamdulillahirabbala alamini alamin ta la dalilu kofayar ko kada ka alauta da tawayi bismillahir rahmanir rahim niye shari'a jorobai al-salamaka ni tishula barajima da ke al-salamakiri yuma di yu juma yi na adama tishoyi ka tishu fin ka inuna. o tishu

tisheli kadi alai akadi ala kira sallallahu alaihi wasallam ala ala taala ko inna allaha yuhibbul al attash ni mamin tishela ko kadi alai o anana ala kira ka kuma nana ni tishola e kanga monefo ni ma tishola akanga anyene nimbe afa akafo alhamdulillah na yufo o ba jira kafo a alaw alauta ka bonyani aka fi segni ala maka daga alayin na yi mabbanmi kayan na tushula toro min mgbe a kano ka'o labar sababu la. o kwafe ni a ko alhamdulillah abi kla nga baraji fana tsoro a wufoli fana na ka alatandu ka duwa uke. ki ba hulata ya langali ko كاف ناتريكو الحمد لله المؤمنو مبي اكرافي اولوبافو اما يرحمك الله نولوكو اما يَرْحَمُكَ الله أَلِمْ تيشولا <applause> ابي سينكافو اولوما كافو يرحمك الله نَأْيُ ابو فو يهديكم الله ويصلح بالكم يهديكم الله ويصلح بالكم ابو اودفو al sulama ka haka dede ika n'atishila ike refe ko alhamdulillah na yi ufo ikafo kuyar hamkalla ka haka doi nook aka haka yi na fana kuyar hamkalla a fana kaka da ikafo ka wa kallar wuyoslech balak okwarai di alauta alaka nema a ni sabati ni kishi na basiki sabati a ti kati lahalaya usaniya saniya glen lahala ya ke yana wakanu na fana o chukwulila fana abarin ninkake ni chukwula nwani ngani mami ike refe a alhamdulillah o ati ka ike famako ya hankala nwani mmanu ba iya raba be ka bari kun koronakun ba a maafo alhamdulillah n'anyi na na edebe a haƙi lajiri kafa a kafa alhamdulillah na ya fa bi sura kafa ma ku yarhamkallah oh nganin tisheli min tayala ka teme sabaka tisheli folo iko alhamdulillah flana iko alhamdulillah sabana iko alhamdulillah ni nan nan na na iti alhamdulillah fo tuguni ha iba fo afakallah kadaka onan na o ba jira ka fo o ye fongere min de tishere e tabi ai tisho tabi ai teme sabaka na min teme sabaka se nani obeke morau ude O, oh, ame do seli kono sisa. Ni imamon ton la seli kono, kak tisho. Awal ma mame mbi sel la imamon kofen. Amadam nou e, eh. mame nou sel la imamon kofen. Imamon be ka seli, e tisho la imamon kofen. O, oh, ni tishoyin bo la kenema, mangan bo la kenema, mro ya ame. O, oh, e bafo, alhamdoulila, e kono ode chakanyi. nka n'i y'a bɔ fana fɔ fana k'a bɔ kɛnɛ ma a ma daga mɔgɔ minnu b'i kɛrɛfɛ olu k'i ka tuṣe laminɛ k'a fɔ yarɛhamukɛ allah a ma daga olu ye min yɛrɛ cɛ ka ɲi i k'a fɔ i yɛrɛ kɔnɔ ɛ nka ni imamu yɛrɛ tuṣela k'a to kudu ba la o bɛ seli i kɔnɔ n'a y'a fɔ ko alhamdulilahi k'a kan bɔ ni a ye k'a mankan kɔrɔta ni a ye kɔfɛ mɔgɔw y'a mɛ

yahudu da mai alakira kare fasho sallam n'u ba fako alhamdulillah ko tandobi alayi walasa alakira fako alaka la ulanoyi yar hamkallah hufoliye alakira kuntufo alakira bafun yana yahdi lo alaka ana aukada alaka hukanda o yasirin balakun alakawo kala halayawo glenka kala halayakiyana a

idala la ani ɲɛda ka datugu walasa i tijɔtɔ fɛn misani min bi bɔ i da ni nufɛ o kana i kɛrɛfɛ mɔgɔw tɔɔrɔ ala tala ka mɔgɔ tɔɔrɔ k'i sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ k'i jɛɲɔgɔn tɔɔrɔ o man di tala ye u tiye alaw tala ka diina sariya taga bolo ye i ka datugu walasa i kana i kɛrɛfɛ walikele i k'i ɲamunu ka bɔ u la walasa i kana u tɔɔrɔ i ka kata ufana ninde bugu fɛ i ka ka ta o tun ni masala ye sariya la an ma ɲini taa la fɛ ala ka faamiyako ɲuman di nenɛ aw bɛɛ lajɛnin